ne ka baara bɛnnen don da kɔnɔna banaw furakɛli ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲi kunkanko banaw. Docteur n'i y'a ye an wulila ka se ma an y'a dɔn k'a fɔ i ye docteur ŋana ye i n'a fɔ i ka laseliw la i bɔra k'a fɔ cogo min an y'a dɔn i y'i ka docteuruya kalan kɛ a kalankɛyɔrɔ ɲuman na kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kɔnɔ yan an ye i sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Musabugu ma ni an wulila ka se ma ɲininkali damadɔ b'an bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya bana dɔ bɛ yen n'o bɛɛ k'a ma carie dentaire a bɛ tali kɛ ɲindimina bana kunkanko la an wulila ka se ma an bɛna ɲininkali damadɔ tɛnku i la walasa i ka se ka kunnafoniw di ɲindimi bana n'o ye carie dentaire kunkanko ye maliyɛnw ka se ka wasa a kɔnɔnako la docteur ɲininkali damadɔ b'an bolo n'a ma k'i ma baasi ye an bɛna o ɲininkali ninnu tɛnku i la ɲininkali fɔlɔfɔlɔ o ye jumɛn ye carie dentaire n'i y'a ye a kuma cayara kosɛbɛ Mali in kɔnɔna na yan kosɛbɛ carie dentaire yɛrɛ i bɛ se k'i da don n'a k'a walawala carie dentaire qu'est-ce que veut dire les caries dentaires ou bien a ka tubabukan in na a définition simple i bɛ se k'a définition fɔ an ye carie dentaire yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye. D'accord i ye kuma d'a ma o diyara n ye tuguni sɔnni an ka an da don bi babu yɛrɛ la n'o ye carie dentaire ye bamanankan na n'an b'a fɔ a ma ko sumu a ka kan an ka hakililajigi kɛ da kɔnɔna yɛrɛ cogoya kan parce que n'i ko ko sumu i ko ko ɲi maintenant n'i ko ko ɲi i ko ko da kɔnɔna maintenant da kɔnɔna ye adamaden farikolo dondaba fɔlɔ de ye a nafa ka bon kosɛbɛ da de b'an permettre an bɛ dumuni kɛ ale de b'an permettre an bɛ kuma donc kuma dɔw la fɛnɛ an bɛ se ka fiɲɛ sama n'a ye voilà donc da nafa ka bon kosɛbɛ n'i ye da yɛrɛ lajɛ wo de don wo mun don fɛn fara ɲɔgɔnkanw de don n'o kɛmɛ ka wo informer misaliya la i b'a fɔ ko ɲi i b'a fɔ ko nakalo i b'a fɔ ko nɛ i b'a fɔ da gɛlɛgɛ kolo donc n'olu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan o de bɛ wo in di n'o ye da ye cavité buccale tubabukan na a bɛ fɔ ten tɔ maintenant o tɛmɛnen kɔfɛ comme carie dentaire a bɛ ɲi de minɛ donc a ka kan an ka hakililajigi kɛ ɲi yɛrɛ kan fɛn sugu min don donc ɲi ye farikolo fɛn fitinin dɔ de ye mun a kelen kelen bɛɛ n'a nafa don bon n'a farala ɲɔgɔn kan fɛnɛ nafa dɔ b'a la u bɛ nafa caman caman b'a la i bɛ se ka nafa dɔ fɔ an ye problème foyi t'a la maintenant sɔnni an ka don nafa yɛrɛ la an bɛ hakililajigi kɛ ni bɔcogow kan misaliya la den fitinin fɛ yen ni min bɔli daminɛ kalo 6 donc o kɔfɛ mɔgɔkɔrɔba ɲi min bɔli daminɛ disons denmisɛnnin ɲi min bɔli daminɛ kalo 6 donc mɔgɔkɔrɔba ta bɛ bɔli daminɛ san 6 maintenant fo ka na se san 12 ma ensuite ani san 18 ani san 25 intervalle kɔnɔna la maintenant comme n y'a fɔ cogo min na ɲi nafa ka bon kosɛbɛ denmisɛnnin fɛ yen ɲiden 20 de bɛ yen mɔgɔkɔrɔba fɛ yen nɔ ɲiden 32 de bɛ yen maintenant ɲi b'an permettre an bɛ ɲimini de kɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a b'an permettre an bɛ kuma a b'an permettre an bɛ se ka yɛlɛ mɔgɔw fɛ donc a jɔda ka bon kosɛbɛ da kɔnɔna na voilà. Ayiwa docteur ɲani an ka don kumaw kɔnɔna na i bɔra k'a jira n na k'a fɔ ko denmisɛnnin ɲi k'a bɛ bɔ kalo 6 kɔnɔna na est ce que ni denmisɛnnin mun ɲi ma bɔ kalo 6 kɔnɔna na est ce que kɔlɔlɔ dɔ b'o la maintenant ni denmisɛnnin mun ɲi ma bɔ kalo 6 kɔnɔna na kuma dɔw la jateminɛw bɛ kɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ fɔlɔ k'a jateminɛ mun na ɲi ninnu bɛ retard la parce que a ka normalement a bɛ bɔ kalo 6 de kɔnɔ mais kuma dɔw la dɔw fɛ yen a bɛ se ka retard ta dɔɔnin mais kɔfɛ a bɛ se ka rattraper voilà donc comme n y'a fɔ cogo min na toujours hakililajigi don ɲi yɛrɛ kan maintenant n'i ye ɲi lajɛ i b'a sɔrɔ da kɔnɔna na sanfɛla ani dugumana de don maintenant sanfɛla in n'an b'a fɔ o ma ko couronne donc da kɔnɔna na i b'a sɔrɔ o de ye jɛman ye misaliya la o de filɛ nin ye maintenant i bɛ taa sɔrɔ a sen o ye racine ye o bɛ duguma a bɛ n'a fɔ yiri sanfɛla ani dugumana donc couronne et racine voilà maintenant ɲi sanfɛla la couronne in na farisogo de b'a kan sogo de bɛ couronne in sanfɛ voilà an b'a fɔ ko farisogo comme a ma nɔgɔ bamanankan na mais a tɔgɔ ko émail de tubabukan na émail dentaire donc ale kolo ka gɛlɛn i b'a fɔ ko sama biyɛn kolo ka gɛlɛn cogo min na a bɛ n'a fɔ adamaden la golo b'i la cogo min na donc n'a b'i protéger donc da kɔnɔna na ɲi couronne fɛnɛ bɛ ɲi protéger o cogo la émail min bɛ couronne kan o bɛ ɲi protéger o cogo la a kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ donc n'i y'o kolo in sago i bɛna don couche dɔ jukɔrɔ golo dɔ kɔrɔ tuguni n'o ye dentine ye donc o ka fɛgɛn dɔɔnin ni an fɔra ka couche fɔlɔ min fɔ n'o ye émail ye jɛman ye da kɔnɔna na maintenant n'i y'o fɛnɛ sago i bɛna se ɲi kɔnɔna de ma n'o ye ɲi kɔnɔ sogobu ye n'o tɔgɔ ko pulpe dentaire i b'a sɔrɔ joli
siraw ni fasa minnu b'a to ɲi bɛ dimi olu de b'o kɔnɔ maintenant ni fɛn kelen ninnu fana bi sen yan fan fɛ mais sen na couche min bɛ yen nɔ sanfɛla la f'o ma ko sema donc da kɔnɔna na n'i dayɛlɛ i b'a sɔrɔ ɲi ye sanfɛla ni dugumana de ye dugumana de bɛ da kelen kɛ kolo kɔnɔna na maintenant o tɛmɛnen i bɔra k'i da maga hakɛto ta i bɔra k'i da maga émail kɔnɔna na d'accord émail n'o tɛ ɲi na dun an b'a misaliya kɛ k'a fɔ a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn lase hadamaden voilà maintenant ɲi émail fana ka banaw b'a dama na mais ni émail tɛ ɲi na a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ komi n y'a fɔ cogo min na a bɛ n'a fɔ ni golo tɛ hadamaden la ou bien golo sanfɛta tɛ yen donc banakisɛw ni fɛnw don ka di fiɲɛw ni fɛnw mana se ɲi ma a bɛ se ka dimi donc an ye nin rappel kɛ pour que misaliya la n'an nana se kari yɛrɛ da donni na o ma donc faamuya ka sɔrɔ ko la kosɛbɛ kosɛbɛ voilà ayiwa sisan i bɔra ka ɲiw misaliya ta tagabolow fɔ i bɔra ka hakililajigi caman kɛ mais kari dentaire définition n'i bɛ se k'o d'a ma n'o ye ɲi dimina bana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya d'accord a bɛ kɛ cogo di hadamaden na kari dentaire yɛrɛ maintenant toujours an bɛ hakililajigin dɔ kɛ sɔnni an k'an da don kari yɛrɛ la maintenant diɲɛ seleke naani tɔnba dɔ bɛ yen n'o ye organisation mondiale de la santé OMS donc minnu sigilen don kɛnɛya kunkanko fɛnw kan donc olu ye classement dɔ kɛ classement mun na o kɛn bɛ ka banajugubaw de classé i b'a fɔ banajuguba fɔlɔ ye cancer ye donc filanan o ye dusukunna banaw fo ka se joli sirala banaw ma sabanan o ye VIH sida ye an b'a fɔ ko sida bamanankan na kafoɲɔgɔnya bana dɔ don maintenant naaninan o ye kari dentaire de ye ce qui veut dire kari jɔdaba b'a la banajugu fanfɛla la voilà maintenant o ye classement dɔ fana kɛ donc n'o ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛlaw ye misaliya la denmisɛnnin minnu bɛ école la i b'a sɔrɔ n'i y'a ta 100 sara o 100 sara 60 fo ka se 90 ma sumu b'olu de la maintenant jateminɛw fana y'a jira ko mɔgɔkɔrɔbaw n'i y'a ta 100 sara o 100 sara i b'a sɔrɔ 100 ɲɔgɔn bɛ sumu b'o la voilà donc a ka ca mɔgɔkɔrɔba kunda ka tɛmɛ denmisɛnnin kunda donc sisan i bɔra k'i da maga kari dentaire yɛrɛ a y'a faamu k'a fɔ fɛn nasugu min don de façon superficielle mais sisan an bɛna taa don a hukumu kɔnɔna na mun yɛrɛ de bɛ na ni sababu ye ka o sumu bana in bila hadamaden fari ni na d'accord maintenant sumu yɛrɛ ye fɛn ye i b'a fɔ hadamaden da kɔnɔna komi an y'a fɔ cogo min na da kɔnɔna ye wo de ye fɛnw de faralen don ɲɔgɔn kan ka da kɔnɔna former maintenant o fɛn ninnu fana cɛ la ala y'an garisɛgɛ banakisɛw la banakisɛw bɛ da kɔnɔna na senkɔrɔlaw la maintenant banakisɛ 500 kɔ de bɛ hadamaden da kɔnɔna na mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la banakisɛ 2 ɲɔgɔn kalanw kɔfɛ o y'a jira k'olu sen bɛ kari dentaire la kosɛbɛ n'o ye sumu ye n'o banakisɛ dɔ tɔgɔ ko streptococcus mitan banakisɛ dɔ yɛrɛ tɔgɔ lactobacille maintenant o banakisɛ ninnu de sen bɛ kari dentaire la kosɛbɛ maintenant kari dentaire yɛrɛ fɛn sugu jumɛn don n bɔra k'a fɔ a ye cogo min na sisan banakisɛ ninnu de bɛ n'i ye dumuni kɛ donc hadamaden n'i ye dumuni kɛ surtout sukoromafɛnw donc n'olu sigilen don da kɔnɔ banakisɛ ninnu de bɛ sukoromafɛn ninnu bayɛlɛma donc k'o kɛ acide ye an b'a fɔ kuma la surunya na pour que a ka faamuya donc acide in de bɛ kɛ ɲi kolo kan yɔrɔ n'i ye acide kɛ fɛn fɛn kan a ka ca ala fɛ a b'a ɲimi donc acide in de mana kɛ ɲi kolo kan a bɛ ɲi ɲimi donc fo n y'a fɔ ko couche jɛman dɔ bɛ ɲi sanfɛ n'o ye farisogo fɔlɔ ye donc i b'a ye a ka ca ala fɛ ni banakisɛ ninnu ye dumunitɔw bayɛlɛma donc n'a y'a ɲimi i b'a ye a couche in ye jɛman ye mais a bɛ commencer ka fin donc n'a kɛra finma ye o ye sumu daminɛ de ye maintenant i bɛ taa sɔrɔ a bɛna wo sen a la n'a taara ɲɛfɛ i b'a fɔ nin ɲi filɛ ne bolo cogo min na nin ye sumu ɲi dɔ de ye voilà i ma wo ye ɲi na donc i b'a sɔrɔ normalement ni sumu t'a la ɲi bɛ jɛ tan cogo la maintenant ni sumu b'a la a bɛ fin fo ka taa kɛ a bɛ wo sen a la dɔɔnin dɔɔnin parce que a bɛ couche ninnu de sago ka sago ka na ainsi de suite o de ye sumu ye an bɛ dumuni min kɛ banakisɛw b'o bayɛlɛma donc k'o kɛ acide ye o acide mana kɛ kolo kan o de bɛ kolo ɲimi donc fo ka wo sen a la o de ye sumu ye faamu sɔrɔla a tagabolo la n'i y'a ta k'a filɛ est ce que a ka teli ka denmisɛnnin minɛ denmisɛnninw caman bɛ dumuni dun Mali kɔnɔ yan dɔw tɛ broché dɔw tɛ ko est ce que a kɔlɔlɔ ka bon denmisɛnnin fan fɛ ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔba kan walima
n'i ye dumuni dun a kɔlɔlɔ ka bon mɔgɔkɔrɔba dɔrɔn de kan. Maintenant comme y'a fɔ cogo min na dumuni tɔw ni banakisɛw faralen ɲɔgɔn kan o de ka teli ka sumu bila mɔgɔ la donc n'o y'a par exemple misaliya la cause la n'i ko sumu yɛrɛ ka mɔgɔ minɛ i ko fɛn 4 ɲɔgɔn i ko a fɔlɔ i ko ɲin ka k'i da filanan i ko banakisɛw ka k'i da sabanan i ko dumuni tɔw ka k'i da surtout sukoromafɛnw maintenant n'o fɛn sabatira hadamaden da kɔnɔ maintenant il faut que temps ka di olu fɛnw ma pour que banakisɛ ninnu ka se ka dumuni tɔ ninnu dun k'a yɛlɛma ka kɛ acide ka se ka ɲin tiɲɛ sumu k'i minɛ maintenant n y'a jateminɛ denmisɛnnin fɛ yen ale ɲin kolo ka fɛgɛn dɔɔni ni mɔgɔkɔrɔba ta ye donc ce qui fait que ni sumu ye denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba minɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ se ka teliya denmisɛnnin fɛ yen kosɛbɛ ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔba kan parce que denmisɛnnin ɲin dilan cogo a ka fɛgɛn dɔɔni ale dabɔlen don dɔrɔn a ka tila ka remplacer mɔgɔkɔrɔba ɲin de la donc a bɛ dumuni kɛ en attendant i b'a sɔrɔ a tɛ dumuni kolo gɛlɛnw dun donc en même temps a bɛ place maintenir da kɔnɔ place bila da kɔnɔ pour que mɔgɔkɔrɔba ɲinw ka se ka bɔ a jukɔrɔla la cogo min na donc ni sumu ye denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba minɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ca ala fɛ denmisɛnnin ta bɛ se ka teliya kosɛbɛ ka fara a ka denmisɛnninw bɛ dumuni fɛn minnu dun n'o ye bɔnbɔn ni chocolat ninnu ye donc olu ye sukoromafɛnw ye o bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ teliya olu fɛ yen kosɛbɛ ani u ka dako cogo i b'a sɔrɔ a ma nɔgɔn olu bolo voilà. Ayiwa faamu sɔrɔla o la i ka kumaw kɔnɔna na i y'a yira n na k'a fɔ ko temps dɔ de kan ka di aliment ninnu ma walasa u ka se ka décomposer ka yɛlɛ ɲin sanfɛla la pour que ka kari dentaire fɛ donc o temps an bɛ misaliya kɛ o bɛ wagati joli bɔ tan cogo la n'i ye dumuni dun pour que a ka se ka yɛlɛ farikolo kan ka taa fo ni taraju la fo ka taa fɔ ko kari dentaire bɛ di adamaden ma dumuni ninnu bɛ se ka heure joli walima tile joli kɛ adamaden ɲin fɛn. D'accord maintenant temps ko la a da dɔɔnin tɛ exactement maintenant mais jateminɛ na chaque fois n'i ye dumuni kɛ sukoromafɛnw maintenant adamaden da température dɔ de bɛ da kɔnɔna na i b'a fɔ farisogo la an bɛ température ta cogo min na da kɔnɔna fɛnɛ bɛ ten n b'a fɔ kuma la surunya na bamanankan ma nɔgɔn sinon a bɛ fɔ a ma tubabukan na ko pH chiffre dɔw de dilen don ale la a kan ka bɔ sanga dɔ la ka se sanga dɔ la maintenant adamaden n'i ye dumuni kɛ maintenant dumuni minnu ni acide b'u la ou bien sukoromafɛnw b'u la n'u bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ acide ye o acide bɛ da kɔnɔ fɛn température de jigin donc n'a sera seuil critique dɔ la n'a sera sanga dɔ la a ka ca ala fɛ ɲinw ka teli ka décomposer k'a kan ka a bɛ émail décomposer dɔɔni ka émail fragiliser quoi k'a fanga dɔgɔya chaque fois n'i b'o kɛ i b'a ye tagalen ɲɛfɛ wo bɛna se ɲin na dɔɔni voilà donc a temps déterminé tɛ mais a bɛ dépend i ka sukoromafɛn dun na ani i ka dasanuya cogo la voilà. Ok faamu sɔrɔla o la n'an bɔra o la i bɔra ka kari dentaire ye mun ye an y'o faamu a bɛ na cogo jumɛn adamaden farikolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲin na an y'o fana faamu sisan i bɛna don a symptôme kɔnɔna na émail yɛrɛ kari dentaire yɛrɛ a bɛ manifester cogo jumɛn adamaden farikolo la ni kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲin kɔnɔna na a tagabolo ye jumɛn ye n'a mana adamaden minɛ lahala jumɛn de b'a la adamaden na. D'accord. Voilà comme an ka fɛn fɛ hakililajigi fɛ an ye ɲin couches da fɔ donc farisogo minnu bɛ ɲin na sanfɛ couronne yɔrɔ la sanfɛla la donc kari dentaire mana mɔgɔ minɛ sisan daminɛ na i b'a sɔrɔ kuma dɔw la ɲin bɛ se ka ɲin kolo émail jɛlen don mais a bɛ yɔrɔnin dɔw bɛ se ka jɛ n'o ye kari blanche ye donc kuma dɔw la i b'a sɔrɔ a bɛ commencer ka fin donc o wagati ninnu i b'a sɔrɔ a bɛ bɔ sanga dɔ de la ka na sanga dɔ la i b'a fɔ sanga fɔlɔ bɛ an b'a fɔ niveau 1 jusqu'à niveau 5 donc o y'a évolution ye par exemple maintenant i b'a sɔrɔ sanga fɔlɔ wala sanga 5 sanga fɔlɔ la sisan i b'a sɔrɔ ɲin bɛ se ka jɛ dɔɔni walima tɔn finmani bɛ kɛ ɲin kan donc o ye sumu daminɛ généralement i b'a sɔrɔ mɔgɔw ka tato kan mɔgɔw hakili t'o ye donc a bɛ tɛmɛ parce que o wagati b'a sɔrɔ dimi t'a la a bɛ couche min kan a kolo ka gɛlɛn halisa a ma se kɔnɔnaw la halisa farisogo kɔnɔtaw la donc o ye sanga fɔlɔ ye n'a sera sanga filanan ma i b'a ye kuma dɔ la dumunitɔw bɛ to ka to da kɔnɔna na ɲin ni ɲɔgɔn cɛ la ou bien o bɛ ka se yɔrɔ min na dumunitɔw bɛ to ka bala yɔrɔ donc o ye sanga filanan ye wa kuma dɔw la fɛnɛ i b'a ye n'i ye sukoromafɛn min walasa n'i ye jisuma min donc i b'a ye a bɛ to ka digi la voilà donc o ye sanga filanan ye n'a tɛmɛn'o kan o b'a sɔrɔ a bɛ ka se sogobu kɔnɔnataw ma i b'a ye ɲin bɛ to k'i dimi kuma bɛɛ a yɛrɛ ma wo b'a la mais en même temps a bɛ to k'i dimi kuma bɛɛ a yɛrɛ ma hali n'a sɔrɔ i ma dumuni kɛ i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ a bɛ dimi sufɛlaw fɛ a bɛ se k'i dimi donc o ye sanga sabanan ɲɔgɔnna ye o b'a sɔrɔ a sera sogobu kɔnɔnata ma kosɛbɛ maintenant n'a sera sanga naaninan ma i b'a sɔrɔ
sɔrɔ ɲi woba bɛ se a na ɲi bɛ dayɛlɛ donc dumunitɔ fɛnw bɛɛ bɛ se ka don a kɔnɔ a bɛ n'a fɔ sira de bɛ sa ka taa farikolo tɔ la donc i b'a ye o waati n'a sɔrɔ dimiba tun b'i la sanga sabanan kuma dɔ la dimi bɛ se ka nɔgɔya a bɛ se ka k'i yɛrɛ kɔnɔ k'i ye fura min ta k'olu y'a ban voilà donc alors que o senna ɲi kɔnɔna na sisan ka sira di banakisɛw ma ka don farisogo la donc o ye sanga 4nan ye maintenant n'a sera sanga 5nan ma maintenant o b'a sɔrɔ wo sennen don ɲi kɔnɔna na ka na ka sira di banakisɛw ma ka na farisogo la i b'a ye banakisɛw bɛ se ka na kurunin dɔ former ɲi senkɔrɔla la a bɛ commencer k'i dimi walima ɲi bɛ commencer ka nɛn ta a kɛrɛfɛla sogobu bɛ commencer ka nɛn ta a bɛ funu daminɛ voilà o ye sanga 5nan ye o ye signe ye minnu mɔgɔ bɛ se k'a dɔn cogo min na ko sumu b'i la voilà. Ayiwa faamu sɔrɔla la i ka laseliw kɔnɔna na i bɔra k'a fɔ ko sanga 5 ɲɔgɔn o de dilen don adamaden ma mais sanga 5 in kɔnɔna est ce que intervalle dɔ déterminé don wagati dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen don pour que a ka bɔ sanga dɔ la ka taa sanga dɔ la. Oui, bon pour le moment an ye kalan minnu ye a ma intervalle ba ye o la parce que sanga in bɛ dépend parce que mɔgɔw ɲiw gɛlɛyaw cogo yɛrɛ tɛ kelen mɔgɔw farikolo fɛnw cogo tɛ kelen donc dumunitɔ minnu bɛ to da kɔnɔ fɛnɛ mɔgɔw ta cogo tɛ kelen donc a bɛ se ka kɛ n'i ka dumunitɔ mara ka ca da kɔnɔna na i ka sumu bɛ se ka daminɛ dɔrɔn a bɛ teliya mais dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ depuis u fitinin san 6 sumu daminɛ na fo ka taa kɛ fo san 15 ka sɔrɔ sumu ma se ka se fo ɲi kɔnɔna na don dɔ la dɔrɔn a bɛ bali k'u dimi dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛ daminɛ dɔrɔn san 1 san 2 a bɛ bali k'u dimi voilà a bɛ dépend e ka dumuni cogo la dasanuya cogo ani e yɛrɛ ɲi dilanna cogo min na voilà a bɛ dépend o de la quoi. Ayiwa an ye faamu sɔrɔ a cause la mais est ce que sisan an bɛna taa i bɔra ka définition fɔ an bɔra ka a cause dɔn an bɔra k'a dɔn fana symptôme min b'a la a bɛ manifester cogo jumɛn adamaden farikolo la san ɲininkali 4nan n'a ma k'i ma basi ye an bɛna don a complication na kɔlɔlɔ jumɛn yɛrɛ de bɛ ɲi dimi in na carie dentaire la n'a mana adamaden minɛ kɔlɔlɔba jumɛn de b'a la. D'accord. O ɲininkali fana diyara n ye kosɛbɛ komi n y'a fɔ cogo min na ɲi nafa ka bon adamaden da kɔnɔ kosɛbɛ kɔlɔlɔw yɛrɛ la sigidaw la par exemple ni i ɲi ye dimi maintenant ni a kɛra sababu ye fo ka na ɲi se bɔnni ma i b'a ye hali yɛlɛ ta fanfɛlaw la ni ɲɛfɛ ɲiw don dɔw bɛ maloya n'a ye sigida la a ma nɔgɔn et puis a bɛ se ka gɛlɛyaw las'i ma dumuni ɲimi fanfɛla la fo ka na se furu yɔrɔw ma parce que ni dumuni ma nɔgɔya ka se kɔnɔ a bɛ se ka degun lase furu ma maintenant o tɛmɛnen kɔfɛ an kun y'a fɔ ko sumu ma n'i minɛ a bɛ bɔ sanga dɔ la ka se sanga dɔ la n'o ye fɔlɔ ye fo 5 maintenant n'a sera 5 ma n'o ye complication daminɛ n'o ye ɲi senkɔrɔlataw ye n'o ye nɛntaw ye donc n'olu daminɛna i b'a ye kuma dɔ la i bɛna se ka bali ka kow la da bɛ funu ainsi de suite n'a tɛmɛn'o kan ka bɔ complication minnu bɛ se ka bɔ ni senkɔrɔ yanfan na ka na fɔ ɲɛda yanfanw na n'olu dɔ ye da funu ye n'an b'a fɔ o ma par exemple cellulite ɲɛda yɔrɔ partie dɔw bɛ se ka nɛn ta donc i b'a ye a bɛ se ka kɛ sababu ye hali a bɛ se ka dɔw latanya parce que a bɛ dépend nɛn bɛ ka don yɔrɔ minnu na tuma dɔ la a bɛ se ka fiɲɛ tigɛ dɔw la maintenant funu dɔw fana bɛ yen n'o ye kolo yɛrɛ ta ye n'an b'a fɔ o ma ko ɲi bɛ fan min fɛ voilà ɲɛda fan min na o partie ɲi senkɔrɔla kɔnɔna na komi kɛnɛma na tuma dɔ la a bɛ se ka wo sɔgɔ ka bɔ dakolo yɛrɛ fɛ voilà maintenant tuma dɔ la funu dɔw bɛ se ka kɛ kolo yɛrɛ ta fanfɛla n'an k'olu ma ostéité donc o bɛ ka bɔ senkɔrɔla la ka na ɲɛda yanfanw fɛ maintenant minnu ye général ye bakuruba la farikolo yɛrɛ ta fanfɛ i b'a fɔ an ye furudimikow fɔ cogo min na ni dumuni ma nɔgɔya ka se furu ma a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye a bɛ se ka kɛ sababu ye fɛnɛ banakisɛ minnu ye wo se ɲi kɔnɔ ka jigin olu bɛ se ka don ka taa farikolo fanfɛ ka joli bɛ infecté a bɛ se ka kɛ sababu ye minnu dusukundimi bana mɔgɔ minnu na a b'olu ka dusukundimi juguya a bɛ se ka kɛ sababu ye tension bɛ minnu na olu ka tension tɛ se ka équilibrer ou ka diabète tɛ se ka équilibrer ka ɲɛ voilà parce que banakisɛ minnu bɛ da kɔnɔ u ka kɔlɔlɔ ka ca kosɛbɛ voilà. Ok faamu sɔrɔla a complication fana niveau la sisan an bɛna taa an ka ɲininkali presque an ka ɲininkali kɔnɔ a sera a laban na ka ban an bɛna don sisan a traitement ni prévention a bana ni dimi yɛrɛ n'o ye carie dentaire ye bamanankan na n'an ko a ma ko sumu a furakɛli bɛ kɛ cogo jumɛn aw dɔgɔtɔrɔw fɛ. Ayiwa donc i ka ɲininkali in fana diyara n ye kosɛbɛ maintenant ɲindimi bana na sisan n'a i sɔmina ko ɲindimi bana b'i la donc an bɔra ka sanga dɔ fɔ a bɔ sanga dɔ la ka se sanga dɔ la maintenant a ma n'i sɔrɔ sanga o sanga n'i sɔmina dɔrɔn n'i wulila ka se ɲi dɔgɔtɔrɔ ma a ka ca ala fɛ baarakɛminɛnw de b'an bolo n'o ye fauteuil dentaire ye donc produit bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka kɛ ɲi na ka ɲi furakɛ par exemple n'a sɔrɔ misaliya la min misaliya de ma ni ɲi sera
sanga filanan na waati min na dumuni sukoromafɛnw bɛ digi la walima jisuma o dɔw la sogobu tolilen b'a la n'o ye emayi tiɲɛnen k'a fin donc a ca ala fɛ n'i y'o nettoyer k'o garati ka bɔ a la comme bamanankan na mɔgɔw b'a fɔ garateli pour que a ka faamuya san fɛ soɲɛ de don voilà n'i y'o siɲɛ ka bɔ a la donc k'a labɛn ka ɲa ka fɛn dɔ coller a la produit dɔ coller a la n'o y'an ka produit dentaire ninnu ye a ka ca ala fɛ fiɲɛ ni fɛn ninnu bɛ doli min k'a la n'a bɛ digi la kɔnɔna sogobu in dimi o bɛ dabila donc n'o kɛra banakisɛw fana tɛ se ka don donc o bɛ kɛ e ɲi furakɛli ye voilà. Donc est-ce que n'a ye produit in don email mun tiɲɛna ka ban est-ce que o bɛ se ka reconstituer tuguni? Non ni n'a tiɲɛna ka se niveau dɔ ma o bɛ tigɛ ka bɔ a la a bɛ n'a fɔ mɔgɔ farisogo yɔrɔ min tolila par exemple i b'a sɔrɔ o tɛ se ka nafa ɲɛ bilen donc o yɔrɔ bɛ tigɛ ka bɔ a la maintenant a bɛ dafa cogo min na ka ɲa o bɛ kɛ produit bɛ yen minnu bɛ se ka remplacer ka forme di ɲi ma voilà. Donc a bɛ k'o cogo la mais email min kɔni perdira ka ban o récupérer man nɔgɔ voilà a minɛ cogo t'o la o y'o bannen pewu. Ayiwa o tɛmɛnen kɔ a la ka bɔ yen i y'a yira n na k'a fɔ ko ɲi traitement kɔni aw b'o dɔn kosɛbɛ est ce que adamaden wɛrɛ ɲi dɔ bɛ se ka remplacer ka adamaden wɛrɛ ɲi dɔ ta k'o remplacer i n'a fɔ misaliya la ni ɲi diminen don an bɛ taa karimasina ɲi bɔ ka na kɛ ne ɲi na est ce que o bɛ kɛ? Maintenant i ka ɲininkali fɛnɛ diyara n ye kosɛbɛ an bɛ don min na ko bi komi science évolution ko don an bɛ don min na ko bi an bɛ yɔrɔ min na sisan a ma nɔgɔ kosɛbɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ɲi kɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ta remplacer o ka gɛlɛn kosɛbɛ maintenant ni ɲi kɔni bɔr'i da remplacer cogo bɛ yen i b'a fɔ misaliya la an b'a fɔ bamanankan na ko pose prothèse donc olu bɛ se ka dilan olu bɛ dilan matériel dentaire dɔw la matériaux dentaire dɔw la minnu bɛ se ka kɛ ka ɲi remplacer voilà o mobile lamɛnw bɛ yen minnu bɛ don da kɔnɔ ka bɔ komi minnu bɛ sigi da kɔnɔ kudayi olu bɛ yen nɔ maintenant science fana évolué don hali fɛn bɛ se ka kɛ implant bɛ se ka kɛ kolo kɔnɔna na donc ka se ka ɲi sigi a sanfɛ voilà i bɛ ɲimini kɛ n'a ye i b'a fɔ voilà hali n'a ma ala ka dilanni bɔ kosɛbɛ a bɛ se ka surunya o la kosɛbɛ. Donc i da maga protège yɔrɔ la an ye k'a fɔ ko protège in fana a kumaw cayara kosɛbɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko ni protège b'i da la a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase i bɛ fɛn o fɛn ɲimi a bɛ yira k'a fɔ ko protège in bɛ kari ka don a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase furudimi bagatɔ ma est ce que o kuma ninnu ye tiɲɛ? D'accord bon an bɛ don min na ko bi protège in ye c'est à dire fɛn minnu bɛ don da kɔnɔna na u dilannen don de telle sorte que voilà a ka farikolo ka se ka adapter a la quoi a kana na kɔlɔlɔ se mɔgɔ ma voilà a bɛ se ka kɛ n'i kɔni y'a fɛnw dabɔ a kama k'a kunu peut-être voilà n'i y'a kuruba o kunu ni furu ma se k'a yɛlɛma a bɛ se ka dimi kɛ furu la mais k'a fɔ ko produit minnu b'a la k'olu bɛna se ka kɔlɔlɔ lase furu ma an kɔni an bɛ don min na ko bi ne ma kalan ye mun b'o sɛbɛntiya voilà komi dɔnni ye limite ko don voilà bɛɛ n'a ka dɔnta don voilà. Toujours an bɛ to protège in hokumu kɔnɔna na ko n'i da maga protège la a nafa ka bon kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw protège b'u ɲi na ni protège b'i ɲi na i kan ka wagati joli de ta pour que k'a bɔ k'a nettoyer ka tila ka remplacer protège remplacer ta ninnu puisque i y'a yira n na k'a fɔ ko protège dɔw n'olu implantera da la olu bɛ to yen k'u de dɔw woyi olu bɛ se ka bɔ minnu bɛ bɔ n'u implantera adamaden da kɔnɔ wagati jumɛn de i kan ka bɔ ka nettoyer? D'accord. Maintenant comme ko dɔɔni fana ye wagati ko ye maintenant prothèse la mobile la par exemple i b'a sɔrɔ minnu don da kɔnɔ ka bɔ kalanw b'a jira k'a fɔ ko san 5 ninnu kɔfɛ a ka kan i k'a falen parce que a bɛ se ka kɛ o b'a sɔrɔ nɔgɔ sigira a la kosɛbɛ voilà parce que chaque fois ni fɛn b'i da i kan k'a bɔ don o don chaque fois n'i ye dumuni kɛ tuma o tuma n'i ye dumuni kɛ i kan k'a bɔ k'a nettoyer de k'a lasanuya komi i b'i da ko cogo min na i kan k'ale fana lasanuya o cogo la voilà k'a sɔrɔ k'a don da kɔnɔ maintenant san 5 kɔfɛ minnu bɛ don da kɔnɔ ka bɔ i ka olu falen n'a sɔrɔ a tiɲɛnen don maintenant minnu ye don da kɔnɔ n'a bɛ kɛ kudayi n'o ye par exemple prothèse fixe olu san bɛ jate fo san 10 ani kɔ ninnu na donc a ka kan i ka to ka visite fana kɛ parce que dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ bɛ se k'a jateminɛ est ce que produit min b'a da fɛn min b'a da a sera voilà a placer cogo min na est ce que a sera falen est ce que a ka hygiène ka ɲi da sanuya cogo ka ɲi est ce que a produit bɛ ka se ka tiɲɛ ou bien a bɛ ka se ka a ma se tiɲɛ a ma tiɲɛ fɔlɔ donc dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ b'o jateminɛw kɛ voilà donc
o ɲininkaliw jaabi ɲɛna kosɛbɛ sisan an bɛ ɲininkali laban minnu tɛ mun la n'i y'a ta k'a lajɛ an kan ka méthode préventive kɔni an m'a ɲini n'an sigira kɛnɛya kunkanko la an kan ka méthode préventive fɔ ka lahala jumɛn de bɛ yen n'a talen bɛ nin wagati in na pour que ka se ka carie dentaire yɛrɛ éviter ka carie dentaire yɛrɛ bali n'o ye sumu ye k'o bali adamaden kan ka lahala jumɛn ta. D'accord o ɲininkali fana diyara n ye kosɛbɛ parce que bamananw ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ alors comme u b'a fɔ cogo min na nanzarakan na yɛlɛma man di kosɛbɛ bamanankan na parce que u b'a fɔ ɲi kɛnɛma yɛrɛ ɲi mun fɛn ma deli k'a sɔrɔ donc o de ye ɲi kɛnɛma yɛrɛ maintenant jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko ɲi kɛnɛma yɛrɛ fɛn ma deli ka ɲi mun sɔrɔ a ma deli sumu ma sɔrɔ foyi ma sɔrɔ fɔlɔ a fɔ de ma ko ɲi kɛnɛma yɛrɛ voilà parce que ni a fan dɔ tigɛra ka ban a kɔni hali n'a kɛnɛyara a tigɛ komi normal quoi i b'a fɔ ala ka dilannen ye voilà donc ɲi kɛnɛma y'o de ye maintenant jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko ɲindimi banaw a kɛra ɲindimi ye o a kɛra ɲitara dimi o ainsi de suite maintenant bana minnu don n'i y'a ta sigiyɔrɔma 100 o 100 donc fo sigiyɔrɔma 75 o bɛɛ bɛ se ka kunbɛn dakɔnɔbana ninnu na voilà donc ce qui veut dire que prévention k'a kunbɛn o ka fisa kosɛbɛ maintenant pour que ka ɲindimi bana kunbɛn fɛnɛ kɛwaleya damadɔni dɔrɔn de bɛ yen minnu bɛ ɲindimi bana kunbɛn kɛwaleya fɔlɔ par exemple i ka to ka wuli ka t'i ka ɲin dɔgɔtɔrɔ fɛ yen chaque 6 mois kalo wɔɔrɔ voilà a ka da kɔnɔna la dentiste voir donc kunnafoniya minnu bɛ yen a ka se k'o f'i ye i ka ɲin kunkanko la maintenant mun yɛrɛ ka surun an yɛrɛ la n'o bɛ se ka kɛ so kuma bɛɛ o ye dakoli de ye da sanuya pati ni bɔrɔsi la voilà donc n'i ko ko baara i ko baarakɛminɛn maintenant pati ni bɔrɔsi de bɛ se ka ɲin jɛ kosɛbɛ kɛcogo fɛnɛ b'a la voilà kɛcogo b'a la par exemple ni i ye bɔrɔsi magamani sɔrɔ bɔrɔsi magamani de ka ɲi bɔrɔsi jalenba fɛnɛ ma ɲi kosɛbɛ o ye ɲin kolo tiɲɛ voilà kusi fɔlɔ min b'a kan o bɛ se k'o agresser quoi maintenant bɔrɔsi magamani maintenant pati fɛnɛ na fɛnw kan ka k'a la minnu bɛ se ka sumu kunbɛn n'an b'a fɔ o ma ko fluor voilà oligo élément dɔw don u bɛ nature la maintenant ni i ye pati ni bɔrɔsi sɔrɔ i bɛ pati kɛ bɔrɔsi la donc misaliya la ni ɲin b'i bolo tan donc méthode dɔ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko méthode brosse voilà maintenant i b'a sɔrɔ bɔrɔsi bɛ kɛ e bolo tan voilà bɛɛ n'i ka bɔrɔsi don denmisɛnnin bɔrɔsi bɛ yen mɔgɔkɔrɔba bɔrɔsi bɛ yen misaliya la nin denmisɛnnin bɔrɔsi de ye ne bolo parce que nin fɛn in nin ye da misaliya dɔ ye ale ka dɔgɔn quoi voilà maintenant n'i ye pati kɛ bɔrɔsi la i b'a da ɲintara kan tan i b'a jɛngɛ k'a da ɲintara kan tan k'a susa ka bɔ ɲintara la ka na ɲin na pour que bɔrɔsi siw ka se ka don ɲinw ni ɲɔgɔn cɛ donc i b'a kɛ tan k'a susa ka bɔ ɲintara la ka na ɲin na o y'a sɔrɔ i ye ɲinw bɔ ɲɔgɔn na voilà donc i bɛ sanfɛla kɛ tan k'a daminɛ sanfɛ ka jigin voilà ɲintara la ka jigin ɲin na voilà kɔnɔna fɛnɛ bɛ ten i b'a nettoyer ten maintenant dugumana na i b'a daminɛ ɲintara la ka yɛlɛ ɲin na pour que bɔrɔsi siw ka se ka don ɲinw ni ɲɔgɔn cɛ ka dumuni tɔw bɔ maintenant ɲimini bɛ kɛ ɲin sanfɛla minnu na womisɛnnin minnu b'o la i b'a kɛ tan bɔrɔsi kɛ de façon circulaire pour que a ka se ka dumuni tɔw sama ka bɔ womisɛnnin ninnu kɔnɔ voilà o ye dako cogo dɔ ye maintenant o ye méthode de prévention na olu fɛnɛ kɔfɛ fɛn yɛrɛw bɛ yen pati ni bɔrɔsi kɔfɛ i b'a fɔ misaliya la fil dentaire bɛ yen juru don jurumisɛnninw don i b'a don ɲinw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ɲinw gɛrɛlen don ɲɔgɔn na ni bɔrɔsi ma se ka don yen donc n'i tilara ɲin ko la i b'a o don ɲinw ni ɲɔgɔn cɛ donc en même temps brossette interdentaire fɛnɛ bɛ yen dakoli in fɛnɛ na misaliya la sisan a kan ka kɛ siɲɛ 2 de tile kɔnɔ a dɔgɔmani voilà chaque fois n'i ye dumuni kɛ par exemple misaliya n'i ye dumuni kɛ sɔgɔma i kan k'i da brosser donc n'i b'i da sufɛ fɛnɛ i b'i da brosser k'i da o de ka ɲi kosɛbɛ donc sanga 3 ɲɔgɔn kɔnɔ voilà pour que fɛn minnu pati la a ka se ka déposer ɲɛ voilà donc toujours i da maga ɲin brosser kuma in na a tɛna tɛmɛ a hukumu kɔnɔna na an ye k'a fɔ sɔgɔma kɔni ni dɔw kɔni wulila n'u ye ɲin brosser daminɛ u bɛ se ka 5 minutes 10 minutes kɛ k'a sɔrɔ u b'u ɲin brosser la est ce que misaliya la o bɛ ta
bon o main ko sɛbɛ parce que kɛwaleya minnu don fɛnw de bɛ pati la fɛn kɛ kun ye nafa de ye quoi voilà produit fɛn dɔw de bɛ pati la élément dɔw bɛ pati la a bɛ n'a fɔ n'i ka sauce kɛ i bɛ taa sɔrɔ jabaw ni fɛnw b'a la cogo min na pati fɛnɛ na fɛnw de b'a la misaliya la fɛn dɔw b'a la i b'a fɔ ko pierre ponce minnu u b'a fɔ misaliya la gabakuru misɛnninw minnu bɛ yen minnu bɛ ɲin kolo jɛ an ye fleur ko kuma fɔ mun bɛ sumu kunbɛn donc ne ye pati kɛ brosse la ka 5 minutes kɛ k'a brosser finalement e fɛn minnu fleur minnu kan ka da ɲin na i bɛ sɔn k'olu bɛɛ bɔ a la walima i bɛ dadigi kɛ ɲin yɛrɛ kolo la parce que gabakuru misɛnnin minnu b'a la misaliya bamanankan na a tɔgɔ ma nɔgɔn an b'a fɔ gabakuru misɛnnin voilà donc i b'a ye a bɛ se ka dadigi kɛ ɲin yɛrɛ kolo la kɔfɛ o bɛna se ka kɔlɔlɔ lase i yɛrɛ ma voilà sanga 3 ɲɔgɔn de ka ɲi n'an ko miniti 3 donc o temps kɔnɔ fɛnw bɛ se ka da ɲin na voilà faamu sɔrɔ o la kosɛbɛ est-ce que méthode préventive wɛrɛ b'i bolo walima ni wasara dɔɔni bon méthode préventive bɛ yen nɔ par exemple dakucugulanw bɛ yen dɔw ye fura ye dɔw bɛ yen u bɛ se ka utiliser ten kuma bɛɛ quotidiennement donc minnu bɛ utiliser kuma bɛɛ olu kɛli baasi t'o la mais dɔw bɛ fura ninnu san ka utiliser ten kuma bɛɛ kɔlɔlɔw fana bɛ se ka k'o la donc olu kɔfɛ ni pati ni bɔrɔsi tɛ mɔgɔ min bolo gɛsɛ fana bɛ yen voilà gɛsɛ la par exemple an b'a fɔ tubabukan na bâtonnet frotte-dent donc n'i b'a ɲimi kɛ k'i da ko i b'a ɲimi k'a kun nɔgɔya kosɛbɛ voilà donc an b'a ye fɔlɔ la yiri dɔw tun b'an fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw bolo voilà donc olu kun ta voilà hali sisan a bɛ sɔrɔ mais sisan au général mɔgɔw mana bɔ ni yiri fɔlɔ min mana bɛn dɔrɔn u bɛ dɔ kari la k'u da ko a bɛ se ka kɛ fɛn minnu tun bɛ gɛsɛ dɔ ninnu na o tɛ nin sen nataw la voilà mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la donc n'i ye gɛsɛ kun nugu ka ɲa komi an y'a fɔ cogo min na i b'a daminɛ ɲin tara la ka jigin ɲin na a kɛ kun de ye nɔgɔ ka se ka bɔ ɲinw ni ɲɔgɔn cɛ voilà docteur wagati kɔni bɛ fɛ k'an bolo minɛ conseil laban jumɛn b'i bolo k'a lase an filɛbagaw ma nin wagati in na d'accord maintenant toujours an bɛ prévention de fɔ mɔgɔ ye u ka wuli ka se wuli kuma na dɔgɔtɔrɔso la parce que ɲin dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛ se ka furakɛ mais e bɛ to so n'a ye ka to ka furaw ni fɛnw ta donc a bɛna juguya i bolo sumu ye fɛn n'a y'i minɛ a tɛ nɔgɔya a yɛrɛ ma voilà n'a y'i minɛ a processus jɔ man di f'i ka se dɔgɔtɔrɔso la peut-être dɔgɔtɔrɔ k'a furakɛ comme n y'a fɔ cogo min misaliya la ni sumu bɛ sanga 3nan na n'e tora so a bɛ dimi sufɛ ka to ka furaw ta ten donc i bolo ko dimi dara a wo bɛ se ka dayɛlɛ bon n'a wo dayɛlɛna banakisɛw bɛ se ka don farikolo la ka kɔlɔlɔ yɛrɛw las'i ma donc ne kɔni bɛ se ka wele kan min lase mɔgɔw ma ni chaque 6 mois kalo 6 i ka na i ka ɲin dɔgɔtɔrɔ fɛ yen i da kɔnɔna ka lajɛ walima ni sɔmina sumu yɛrɛ la i k'i teliya joona joona ka na dɔgɔtɔrɔso la walasa a ko bɛ se ka dankari bɛ se ka k'a la cogo min na voilà ok dɔgɔtɔrɔ i ni ce i ka jaabiliw la an bɛ wagati wɛrɛ yan d'accord salamu aleykum waaleykum salam